Mali woromasiri tawbaw ka ni ladala kunnafoni sen fɛ o ka laseli soba ka kumada colonel Suleman Dambele ale y'a yira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko janvier kalo min tɛmɛlen filɛ ko jatigɛ walikɛlaw ma fangaba sɔrɔ o ka walejugu kɛtaw la i n'a fɔ kalo tɛmɛlenw. Kalo tɛmɛnen jatigɛ wale mɔgɔw u sela ka ataki damadama kɛ an finitigilakaw a kɛla an sigidaw la a kɛla an bɛ taama-taamaw la ani u bɛ mugujugu mun don dugu jukɔrɔ u sela k'olu fɛnɛ kɛ ani u bɛ se ka gɛrɛndɛ mun fɛnɛ siri an ka population civile la u sela k'olu dɔw fɛnɛ boloda. Kalo tɛmɛnen a ma kɛ komi décembre kalo an bɛ se k'a fɔ ko nɔgɔya kɛla dɔɔni basigi kɛla mais o t'a jira k'a fɔ kuma o kuma yɛlɛma bɛ se ka don kow la terrain kan. O janvier kalo kofɔlen kɔnɔ colonel Suleman Dambele ale y'a sɛbɛntiya ko wulikajɔ caman kɛla Mali soldasiw fɛ minnu yɛrɛ kɛla sababu ye ka dɔbɔ banbagaciw olu ka kɛwale juguw la. Mais an bɛ se ka mun fɔ mois de janvier tɛmɛlen ale kaliyala an ka taama bolow la kosɛbɛ ka tɛmɛ mois de décembre kan mun na parce que an ye taama caman boloda théâtre est n'o bɛ Gao, Menaka, Kidal, Tessalit concerné wulikajɔ camanba de kɛla o kɔnɔna na n'o ye drone ye n'o ye avion ye mais n'o ye sennamɔgɔw fɛnɛ olu ye wulikajɔ caman kɛ Kidal mara la Menaka mara la Aguelhok, Tessalit ani Lere. O kɔnɔna na an sera ka mobili caman traquer jatigɛ wale mɔgɔw bolo ani k'u ka plan logistique ne u bɛ se ka carburant sɔrɔ u bɛ taama-taamaw kɛ cogo min n'i y'a ye bɛ boli moto la c'est que taji de b'i bolo. Donc an ye dangari k'u ka taji caman na an'u ka armes caman ani matériel ani terroristes yɛrɛ caman drakila a sen fɛ. Kunnafoni jatigitanw o carili bɔlɔlɔsiraw fɛ a yirala ko bɛ ka gɛlɛyabali don Mali soldasiw ka baarakɛtaw la ko sabula o kunnafoniyaw bɛ ka fangaba de di jatigɛ walikɛlaw ma. Mais a bɛ hakilina mun d'u ma a bɛ information mun d'u ma ani aw yɛrɛ bɛ fɛn minnu bila bɔlɔlɔw kan k'a partager o bɛɛ de bɛ se ka terroristes dɛmɛ u ka jatigɛ wale baara ninnu kɔnɔna na. O de y'a to an b'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ n'a ye fɛn ye mun bɛ se ka yiran don maliyɛnw ni na mun bɛ se ka yiran don sɔrɔdasiw finitigilakaw ni na aw kana partager parce que a bɛ terroristes jatigɛ wale mɔgɔw de a b'olu de dɛmɛ u ka baara kuntanw kɔnɔna na. Dirpa ka ni ladala kunnafoni kuncɛ waati colonel Suleman Dambele ale y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ fo ka taa se bɔlɔlɔkanna matarafabaw ma ko bɛɛ lajɛlen k'i janto kunnafoni jatigitanw jɛnsɛnni ma bɔlɔlɔsiraw kan. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.